Kakeni don krankrani min konbe no nga jamana koriko ale tokola ministri ma shokel ko kala maika ale koni korofodo ke kanyashi ajenyo goma otamanin ko fami koni anga dukono bakon huluka baloko koni gela lendo ni wati na shekulu wali halewe nyafali kanye kunafuni ale kononana kakeni farkulunyaje kunafuni auye farafina wane uka kenembe katan Cameroon kofe noni anga jamana koni simbora ni kene kufali alila kadatu bagayfu ale korofodo usoro ame ululame kunafuni ale kono ni kunafuni kene sikile au kini nabela jana ambe foni tan krenkrani ke kanyashi o malikono ani malikoka ofefe sokolendo MCT jabrani halini radio emergence sanfe bakuba ulu temeni ko kabeno ambe kunafuni ale daileni kunafuni mimbora anga jamana gouvernement yoro la sem konona ni gouvernement koni aira kafo kakeni janvier kalo kli bisaba ani kele hukoni femie sanga biolonvla ani fla hori koni dia France la sigidembe anga jamana kono ni aka anga jamana ka ibla kakeni korfa mun ko ni kera uka jamana nyamo fe kanyashi anga franja fanga nyamo ma mi mata ujimi sirafe alibi hambe temeni kuna funwi kuna funi kele hukum kono Hamadu Ashjara haliaka mikro koni tenku femi anga parti politique nyamaye halibi nyafalikani aywa bi ambe aye anga jabaranun kan ko anga Mali ministri bonda min sigilendo Mali ni jamana wero nyebla baraw nyanabolila Ablaye Diop ka kunye Francis lasigi den wele kata lasigi o lasigi kofe anya ye ka fo ko Mali ya yira aka nisogo ya yira ka kla ka yira lasigi den na ka Mali jamana bla kle saba kono aywa an malien an ba do ka fo ko Mali ye dambe jamana ye Mali ye na anga sigi jamana ye Mali ye an ba do ma o mani I wolola Mali la yan ka balikuya Mali la yan olu valeru be ke ila aywa an nyema minun be bi an be lemuru tiga kan ka fo ko o valeur ba o dambe ba an nyema nunu na bi ni yaye an nyema nunu tara kata fo ka fo ko lasigiden do ka jamana in bla kle sabakno o tese ka ke kunfe baray ibeta soro we kewalew de ye ani ketaw de ye minu ya to ye nfo kadaka u bemba u ye nanga sigide iraulaya ngani ya ye u ya foko ninka ye bo Mali kono an haklila o be soro kewale do de fe oludun sigi kunye Mali nyetaga o kele depuis sigira o bo bara mina an be tegere fo u kun o bara la an ba fo u kana ma nyelaje o bara la u se koko yo o bara la u koke anye ni bembali ya ye anga jamana nyemaw ni Fransi jamana nyemaw che depuis kabini dokun temele muso min bu ka kele bolo kuna o ya kuma do fo kata Mali ma an yɛrɛ ka kɛlɛbolo kuna gouvernement kuma lasela
n'o ye colonel Ablaye Maïga ye o bɔra ka a jaabi o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye u ka ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kow ɲɛnabɔ an y'a ye o fana bɔra ka kuma lafililen caman fɔ anw ka ɲɛmaaw ma anw hakili la mɔgɔ si tɛ kɛ i yɛrɛ ma jugu ye n'i ye faransi bila k'anw ka malidenw bila anw b'an ka malidenw ta sigikafɔ de b'a ban u b'a fɔ ko politiki kɛlɛ politiki solution de b'o ban gɛlɛya min kunsinnen don Mali ma sisan n'o gɛlɛya bɛ Mali ani jamana wɛrɛw cɛ a tɛ i komi Mali ni jamana wɛrɛw bɛ muguci la ɲɔgɔn na Mali ni jamana wɛrɛw bɛ politiki gɛlɛya kɛlɛ de kɔnɔ olu k'u wasa don kosɛbɛ Mali lakana la fɛn fɛn bɛ se ka Mali lakana ni kɛlɛbolo kuntanw bɛ yan minnu tɛ Mali lakana de kɔ u k'u bɛɛ gɛn an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye hali bi ka kɛ ni an ka jamana ale kɔɔri ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni sigira kɔɔri ale tɔgɔ la ni a baaraw kɔni kɛra kitakaw fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen kɛnɛ kan minisiri ɲɛmaa tun bɛ yen nɔ a kɔni kɔrɔfɔ dɔw lase an bɛ jɛkulu lamɛn an ka kunnafonidilaw ka jaw la. An ka cɛmancɛ fanga o premier ministre ka taama dɔ senfɛ ni o bɛ tali kɛ Choguel Kokala Maïga kan a ye hakilina jigi kɛ ɲɔngiribere min talen don ka an ka jamana sɛgɛrɛ o kan ka jira k'a fɔ ko o ye waleya min cɛ ka jugu kosɛbɛ ani a man kan ka d'a kan waleya don min bɛ jamana yonbo yanba kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sangada in yɛrɛ kɔnɔna na ni an ka finitigilakaw olu bɛ ka sebaya caman sɔrɔ banbagaciw kan gouvernement ɲɛma kɔni ka laɲini o ye jamana bɛ se ka basigi cogoya min na o kɔ ka sɔrɔ ka bɛn ni kalafili ye waleya minnu b'a la ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ni waati ninnu kɔnɔna na o dabɔra walasa ka jamanadenw hakiliw kelekun nka a yɛrɛ ka fɔ la u b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw b'a la ka baara min kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaw ma wa maliden tɛ fitiri wale ka da o kan o kama a ye ɲɛsinin kɛ Faransi ma Faransi ka waleyaw tali la ka ɲɛsin an ka jamana ma min ma a kun minɛ kosɛbɛ ka d'a kan a ye a jira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na ko kunun ko farafinw de wulila ka taga Faransi dɛmɛ a ka kɛlɛ la walasa Faransi bɛ yɔrɔ min na bi a ka se ka kɛ o yɔrɔ la ka fara o kan ko waatiw yɛlɛmana a ka kan Faransi fɛnɛ ka yɛlɛma ka kɛɲɛ ni waati taabolo ye n'i y'a ta k'a lajɛ Kadafi ka saya foli ka taga se Buti ani a ɲɔgɔnna caman olu ka binniw ko la min ma tɛmɛ ji sanuma fɛ n'o de kɔnɔ a bɛ segin k'a fɔ ko Faransi kan ka yɛlɛma barisa ɲɛma minnu bɛ Mali kunna nin sangada in kɔnɔna na olu falennen don wa olu b'a dɔn u kan ka baara min kɛ u ka jamana ye walasa jamana in bɛ se ka bɔ dingɛdu in kɔnɔna na a bɛ min kɔnɔ kabiri kumakuncɛ la a ye a jira k'a fɔ ko an ka jamana a ka kan ni bonya ye ani a ka ɲɛmaaw bɛɛ. An bɛ don marabolo kunnafoniyaw la Kanja Tarawele hali bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Kayi Seron Jamunu Conseil communal maaw fo ka taa se Seron Mahina kalanko ɲɛmaaw kɔni ma olu kɔni ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ baara minɛnw na ani baaraso dɔw fana na alamisa don janvier kalo tile 27 san 2022 ni yɔrɔ kura ninnu kɔni bɛ tali kɛ kalanso 6 ɲɛgɛnden 3 ɲɛmaso 1 n'an ko ma nazarakan na ko direction wa u y'a yɔrɔ kofɔli in fana na kori wari min kɔni donna ni baara kofɔli na o kɔni bɛ taga i jɔ fo sefa wari $70 a n'a nɔkanfɛn de la wa a wari bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra Denmark royaume maaw kɔni de kun. N'an bɔra Kayi an b'an kunda Sikaso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kucalakaw fɛ yen nɔ kalanbolo min kɔni sigilen don Kucalakaw fɛ yen nɔ fɛn min bɛ tali kɛ ka sifinnakaw kɔni degi kuma la ani kalan fo ka taa se jamanadenya yɛrɛ kɛwalew fana ma ni nin bɛ kɛ a tako 4nan kɔni ye Kucalakaw fɛ yen o baaraw kɔni daminɛna alamisa tɛmɛlen janvier kalo tile 27 san 2022 u bɛna kalo 1 ni dɔɔni de kɛ nin kalan kofɔlen na wa u ka kalan kuncɛw fana na u bɛna sɛbɛn di u ma ani ka ɲɔgɔndan fana kɛ u kunna ni k'a lajɛ n'u ye faamuyali caman sɔrɔ nin kalan kofɔlen na walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Gawo kalan min kɔni bɛ kɛ musolakaw kɔni kunna n'an b'a fɔ ma nazarakan na ko séminaire de formation des sœurs en islam o kɔni san 2022 baaraw kɔni daminɛna araba tɛmɛlen
janvier kalo tile 26 san 2022 ni a baaraw yɛrɛ kolomokarili kɛra Gao gouverneur kɔni fɛ. Ɲinanta hokumu kɔnɔna na o kɛlen do ka babu se min ta o de ye diinɛ ɲɛmaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bingani wale yɛrɛ kɛlɛli la ka musow sɛgɛrɛ. Nin kalankofɔli hokumu kɔnɔna na ɲina bogotigini 500 ni kɔ ani muso misɛnnin caman de bɔra Burem, Ansongo, Gao ani Niger ni ka i sen don nin kalankofɔli kɔnɔna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛna tile 5 de kɛ nin kalankofɔli na min n'a kasabi bɛna bɔ ONU-FEMMES maaw kunna, Association des femmes musulmanes pour la paix maaw kɔni ka siratigɛ la. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. O kunnafoniyaw de bɛ taa n'a ye jamana kɔkanko kunnafoniw na min jɔ farala ɲɔgɔn kan Penda Sidibe ale fɛ. CEDEAO maaw olu ye ciden dɔw bila ka taa Wagadugu kɔnɔna na tɛnɛndon janvier kalo tile 31 na. Dɔgɔkun kelen kɔfɛ ni yɔrɔ kumar Christian Kabore ale ka fanga dafurilen. Ghana ministre mun ka baara bɛnnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Shirley Ayor Kor Bochwe ale bɛ nin maa ninnu ɲɛma. K'a fara ale kan Nations Unies maa dɔ min ka baara bɛnnen don Afrique de l'Ouest ani cɛncɛn ka jamanaw koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Mahamad Saleh Anadif ale fɛnɛ bɛ Burkinakaw fɛ yen nɔ ni ka taa kuma ɲɔgɔnya la u ni fintigilaka minnu ye fanga dafiri. U ka nin ci in senfɛ u bɛ ka CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye wɛrɛ k'o labɛn min kan ka kɛ alamisa nata la Ghana dugu kɔnɔna na. Sudankaw fɛ yen nɔ dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko maa kelen ko bɔnɛna nin na karidon janvier kalo tile 30 nisɔngoya tagama senfɛ a yirala k'a fɔ ko cɛ dɔ de don mun si bɛ t'i jɔ san 27 la ni kisɛ y'ale sɔrɔ a disi la. Kabiri nin nisɔngoya tagama in daminɛna maa 79 olu de bɔnɛn'u nin na kalo 3 kɔnɔna na wa kari tɛmɛnen nin kun ye nisɔngoya tagamala ninnu ka bɔliko 16nan de kabiri octobre kalo tile 25 jamanadenw olu ka weleli la. Rwanda ale ni Uganda olu dancɛ o dayɛlɛna kura ye tɛnɛndon janvier kalo tile 31 na san 3 kɔfɛ ni a datugulen. Nga nin dayɛlɛni kura in o kɛra wagati kɔnɔna na min ye Kaduna Uganda dancɛ dɔ la o baaraw ma ban fɔlɔ. A yirala k'a fɔ ko ni jamana fila in ɲɛmaw k'olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la Rwanda o dancɛ fanfɛ Kaduna Uganda fanfɛ maaw kɔrɔtɔlen don dugutagala fɔlɔw olu ka don u ka jamana kɔnɔna na. Haïti jamana kɔnɔna na kabiri u ka jamana ɲɛma Jovenel Moïse ale fagara juillet kalo tɛmɛnen na u ka ministre ɲɛma Ariel Henry ale bɛ jamana ɲɛmaya la nga o ma bɛn maa dɔw ma. Fanga sinamatɔn dɔw ye kalafili dɔ boloda karidon janvier kalo tile 30 la ni ka jamana ɲɛma kura ani ministre ɲɛma kura k'o sigi. Kabini kalataw kunfɔlɔ la Fritz Alphonse Jean ale le sugandira ka kɛ jamana ɲɛma ye ni maa ninnu fɛ wa kalata kunfilananw kɔfɛ Steve Benoit ale fɛnɛ sugandira yaasa ka kɛ ministre ɲɛma ye. An bɛ segin ka na an ka jamana hali kunnafoniyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la logement sociaux ko ale ni a gɛlɛyaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ jakulu min sigilen don a baaraw olu koɲɛw ma o ɲɛma Burahima Sibi ale bɛ a fɔ an ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la. Laɲiniw ma sabati ka da fɛn caman kan. N'i y'a ta k'a lajɛ logement sociaux a dabɔra maaw kama maa mun ni so t'u bolo mais bi an y'a ye an ka faamaw jamana ɲɛmɔgɔw b'a la commerçant baw b'a la maa wɛrɛw b'a la se bɛ mɔgɔ mun ye u kɛlen don ka taa logement sociaux ninnu u minɛli tɛ baasi ye parce que malien bɛɛ ka kan logement sociaux la mais a bɛ fɔ n'i ye logement sociaux in minɛ e yɛrɛ bakun de kan ka taa don a kɔnɔ ka occuper nka ko n'i m'o kɛ n'i y'a minɛ ka maa wɛrɛ don a kɔnɔ cogoya wɛrɛ la i b'a fɔ luwanse ou bien ka kɛ jagokun ye ko i ka so bɛ minɛ i la k'a di i ye maa min don a kɔnɔ ma. Donc du coup an y'a ye k'a fɔ wagatiw la an ye plainte dɔw kɛ ka ɲɛsin jamana kiiritigɛlaw ma u k'a lajɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ logement sociaux ko la u k'a lajɛ ka se ka logement sociaux sariyaw sigi sen kan mais an y'a ye k'a fɔ o sariya tigilamɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ dɔw bɛ yen a dɔw bɛ yen olu ye karatukɛla ninnu jukɔrɔmadondonbagaw ye. Donc wagati la an b'an yɛrɛ ɲininka sariya ni a ma bɔ a bɔ sira fɛ sariya ni jamanadenw dalen tɛ sariya ko la o tuma an bɛ taa an kalifa jɔn de la alors que i mana ɲɛgan i kɔntanna o i dimina o i kan ka t'i kalifa sariya tigilamɔgɔw de la mais ni an ka danaya tɛ olu kan tuguni an b'a kɛ cogo di
Et du coup o sariya tigilamɔgɔ ninnu ni olu fana ma wuli k'u jɔ logement sociaux ko vraiment ala ka dabila parce que a dabɔra fantan mun kama olu tɛ k'a sɔrɔ wa olu tɛna sɔrɔ bilen fɛnɛ olu faama damaw de b'a b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ et sariyaw ko fɛn mun kana kɛ u bɛ continuer k'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ logement sociaux kɔnɔ maa mun b'a kɔnɔna la exactement olu caman tɛ sotigiw ye dɛ o caman ye luwansew de ye so maa mun ye so sɔrɔ olu taara luwansew bila kɔnɔ et sariya b'a fɔ n'i ye luwanse bila i ka logement sociaux kɔnɔ a bɛ minɛ i la ka di luwanse ma mais pourquoi o sariya ninnu tɛ labato pourquoi ɲɛmɔgɔw tulo b'a la don ko don an bɛ wele da kanw na se fan bɛɛ fɛ an bɛ kule la fan bɛɛ fɛ pour que sariyaw ka labato mais mɔgɔ si tɛ ka kala don a ɲinsen fɛ ka bɛn n'an ka kumakanw ye donc vraiment ni kunnafonidilaw fana sera ka an dɛmɛ pour que logement sociaux ko bɛ lahalaya min na bi maliyɛnw ka se ka lafiya très sincèrement a bɛ kɛ baara ɲuman ye. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale bakurubaw la an bɛ bagan minnu mara an ka sokɔnɔnaw la olu ka baloko kɔni gɛlɛya bɛ nin waati in na an ka jamana ale faaba kɔnɔna na Sɛki Kulubali ale ye munumunu salo kɛ a ye ja minnu sɔrɔ baganw olu ka baloko la an b'olu lajɛ. maa minnu kɔni bɛ bagan dumuni ninnu kɔni feere minnu bɛ tali kɛ arakɛli fo ka taa se dumuni wɛrɛw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya dɔɔni kɔni bɛ olu kan u ka baara kɔnɔna na ka sabu kɛ jamana yɛrɛ bɛ dingɛ min kɔnɔ fo ka taa se fɛn caman wɛrɛw kɔni ma o hukumu de kɔnɔna na maa minnu bɛ nin bagan dumuni ninnu kɔni feere olu kɔni y'u hakilina d'a ma nin ko in na. Bon waati fɛrɛ in ka sɔn dɔɔni sinon waati dɔw la a bɛ san mais an filɛ heure na komi sisan komi seli ni fɛnw ninnu tɛ yen sisan bon sugu kɔni ka sɔn dɔɔni san. Mais an kɔni bɛ dɔɔnin sɔrɔ a bila sa kɔni puis n'i ka musaka sɔrɔ fɛn fɛn na i bɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ mais fɛn min ye k'a caya kɔni o kɔni tɛ nin waati fɔlɔ bon a ka di mɔgɔ ye puisque bɛɛ ni bagan bɛɛ n'a ka balo mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka bagan bɛ bin kɛnɛ fɛ dɔw ta ye bin jalan fɛ dɔw bɛ alimabɛta ninnu ka di olu ye tigɛɲaga ninnu ka di dɔw ye a bɛɛ n'a ka fɛn don n'i ka saga dege min na a bɛ continue o de. A sanuma gɛlɛya dɔɔni b'a la mais o ma kɛ yanni Anbarigo ka sigi Mali kan dɛ. O ma kɛ yanni Anbarigo ka sigi Mali kan dɛ n bɛ kɔn k'o yɔrɔ fɔ pour que mɔgɔw k'a faamu parce que mina yanni Anbarigo ka sigi Mali kan baloko manko yɛrɛ tun bɛ yen ka kɔrɔ quoi parce que sisan yɛrɛ bɛ minɛn dɔ ta bi sini bɛ taa sɔrɔ dɔ farala kan bon client kɔni bɛ min fɔ client ye minnu bɛ sanni kɛ u k'a faamu parce que mina n'i ko ka minɛn bɛɛ bila prix kelen na quoi fɔ gouvernement ka feerekɛyɔrɔba jɔ yɛrɛ bɛɛ ka taa minɛn ta yen parce que an tɛ grossistes ye an ye détaillants de ye quoi. Bon anw bɛ taa ta grosse minnu bolo olu b'an manipulé min ka d'u ye quoi mais an fana tɛ jigin o la parce que olu b'a fɔ askari fana b'a kɛ tan olu la quoi y'a ye donc bu nafama ani arakali ani alikamabu olu de tɛ kelen ye quoi bon arakali wari a gɛlɛyala dɔɔni quoi parce que a ɲinan sanji ma labɔ kɛ quoi ji ma labɔ kɛ an ma jigin faso jamana ɲɛmɔgɔw y'o to ye quoi walahi. Ni mɔgɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen o ti Anbarigo yɛrɛ maliyɛnw k'o b'u kunkolo la ɲinan yɛrɛ sanji bɛrɛ ma na quoi ji ma labɔ kɛ ɲinan quoi y'a ye o de ye arakali gɛlɛya Mali kɔnɔ ɲinan parce que arakali yɛrɛ 50 bɛ taa bi fɔ 2000 yɔrɔ dɔw la 1000 ni 100 kɔnɔ don. Don min na bon sugu yɛrɛ jamana bɛ position min yɛrɛ la bon o bɛ k'an ka sugu sumaya dɔɔni ka da jamana tagabolo kan camanba yɛrɛ farala sɔngɔ kan. Camanba farala sɔngɔ kan fɔ sɔngɔ yɛrɛ caya kojugu f'a bɛ ɲini ka baara yɛrɛ lɔgɔ bɔ anw na sabu caman b'a la quoi i n'a fɔ samiyɛ tagabolo parce que i ɲɛ bɛ bagan dumuni fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ dilan ni mɔgɔninfinw yɛrɛ ka dunta i n'a fɔ kaba ni ɲɔ ninnu a caman bɛ dilan n'olu ye quoi bon ni samiyɛ ma ɲa dɔrɔn a bɛ fɛn sɔngɔ kan quoi. Hakilijigi bolo ma ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bagan dumuni ninnu kɔni ka gɛlɛya a sababu kɔni bɔra fɛn caman na n'o ye an ka jamana bɛ degun min kɔnɔna na nka fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ɲinan samiya kɔni a ma kɛ maaw sago ye sabula ɲinan samiya kɔni ma ɲa. Farikoloɲɛnajɛ kunnafoniya an bɛ don o la farafinna wanew ka kɛnɛ bɛ ka taa Kamerunkaw fɛ yen nɔ san 2021 kɔni hukumu kɔnɔ ni an ka jamana sen kɔni bɔra ni kɛnɛ kofɔlen ale la Kasatu Bagayoko ale ye kɔrɔfɔ dɔw sɔrɔ an bɛ olu lamɛn.
farafina wano ka kɛnɛ mun bɛ kɛra Cameroun kan fɛ yen n'o ye CAN Cameroun 2021 sa 8e de finale dolantaw hukumu kɔnɔ sa Samataso olu kɔni buruna Guinée équatoriale ɲɛkɔrɔ o buruni kɔni kɛra sababu ye ka jigilatigɛ baliya se Samataseko dɛmɛbagatɔ jɛkulu minnu bɛ Mali la fo ka taga se minnu bɛ Doualakaw fɛ yen ma ka d'a kan olu tun kɛlen don ka fɛɛrɛ caman bila sen kan walasa u bɛ se ko Samataseko jukɔrɔma tintin cogo min na o de bɛ kun kɔnɔ Mali senbɔlen tolon na an sela ko ɲɛnabɔmaa dɔ ma sa a y'a hakilinanta di. Bon sisan kɔni an mana fɛn fɔ dɔrɔn an ma bila balontan minɛn kɔnɔ quoi parce que tiɲɛ yɛrɛ la an kun ma sigi ni nin parce que n'i y'an ka équipe jateminɛ ka n'a ye ko an bɔra nin yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la an bolo maloya ko do quoi. Au fait ni défaite kɔni nana an nana mais a responsable fɔlɔ ye entraîneur de an ka entraîneur an bɛ se k'a fɔ ko vraiment a responsable fɔlɔ ale donc fɛn min ye joueur yɛrɛ bon olu de b'a dɔn min bɛ yen parce que an tɛ se ka fɛn f'o la voilà parce que an kɔni an ɲɛ bɛ équipe la u nana sans faute k'a ye ko 4 matchs olu ye bi kelen dɔrɔn de don a tɔ bɛɛ ye penalty ye donc o fɛn mɔgɔ bɛ se ka kala turu o kan quoi ya donc a ko kɔni an tɛ se k'a fɔ a problème bɛ nin yɔrɔ in na quoi pour le moment an kɔni ye min ye dɔrɔn équipe élimine la vraiment an bɛ se k'a fɔ négligence don bon Magasuba an m'a daminɛ fɔlɔ RSA b'an ni ɲɔgɔn cɛ voilà mais min bɛ bali la parce que déjà an ka entraîneur a bila kɛrɛfɛ ale de kɛra directeur technique ye hali n'a sɔrɔ directeur technique a tɛ yen bi ale de ye directeur technique ye donc kana ye san fila problème kelen a taga problème kana an y'a taga baw sɔrɔ u bɛ bi don u ka championnat tel que Moussa Mariga k'a to Porto la Ligue des Champions ale de kɛra deuxième meilleur buteur derrière Lionel Messi bon kana ye u bɛna Mali la a tɛ bi sɔrɔ k'a don bon a éliminatoire coupe du monde na an y'a ye Koné bɛ ka bi don à tous les sens kana ye phase finale kɛnɛ kan tuguni k'o tɛ ka bi don ne kɔni bolo kan ne tɛ se k'a fɔ n ko a taga problème don quoi an bɛ se k'a fɔ tactiquement ko dɔ de bɛ yen ce qui ne marche pas Malien bɛ dusu kasi don mais anw ta bolofa b'a kan quoi parce que an ye ko nin daminɛ il y a de cela 6 mois a bɛ kalo 6 bɔ an bɛ ka baara nin daminɛ bon an bɛ ka fɛn bɛɛ sigi sen kan a jateminɛ match o match on achète plus de 1000 billets n'i y'o jateminɛ billet yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛn cogo min na bisi ko t'o la donc an bɛ se ka 7 millions dépenser match kelen na ka taa an bɛ ka kɛ faso ko de kama Mali ma dɔrɔmɛ kelen d'a ma k'a fɔ ko non ni fond bɔra ka na di dɔ la peut-être communauté malienne ou bien jeunesse malienne ma k'a fɔ ko non ko aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin mais kana ye équipe fana bɛ éliminer nin cogo in na bon ministre yɛrɛ fana bɛ yan depuis ministre bɛ yan a ma deli k'a ɲini hali don kelen k'a fɔ ko non ko a bɛ an ka supporter minnu bɛ yan ou bien jeunesse malienne minnu bɛ ka baara nin kɛ tan k'a fɔ k'a b'an rencontrer k'a fɔ ko peut-être a ka lahala bɛ cogo di o ma kɛ fédération président non plus donc an bɛ ka fɛn kɛ an bɛ ka bɛɛ de kɛ faso ko la mais kana ye tuguni ko an élimina tan cogo la donc o de kama an bɛɛ dusu kasilen don quoi. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmali kan ka don baara la cogo min na Mali bɛ se ka sebaga sɔrɔ a ka double confrontation n'u kan ka ni Tunisie kɔda ɲɔgɔn na coupe du monde barrage nata. Pour le moment ni ne ɲininka tiɲɛ yɛrɛ la entraîneur kan ka walan sɛmɛ fɔlɔ rapidement entraîneur kura de kan ka ɲini ka na i wasa don denmisɛnninw na pour que sani équipe ka ci quoi. Sinon pour le moment Magasuba yɛrɛ ne an bɛ se k'a fɔ il n'a pas ajouté grand chose dans l'équipe a ye baara kɛ dɛ an b'a fo parce que directeur technique a ma nɔgɔ ka tila kana kɛ entraîneur ye tuguni bon ne kɔni bolo a kan ka passer mɔgɔ wɛrɛ ma quoi pour le moment walasa Mali ka hɛrɛ b'o de la pour le moment. Nin kɔrɔfɔ tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan jigitatigɛ kɔfɛ an kan k'an sigi ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ani ka fɛɛrɛ kuraw ɲini mun bɛna se ka kɛ sababu ye ka Samataseko kofɔlen ninnu dɛmɛ ka baara kuraw bila sen kan cogo min na an bɛ se ka barrage kofɔlen n'o bɛna Mali ni Tunisie kɔda ɲɔgɔn na k'o baaraw tɛmɛ ka ɲɛ cogo min na n'o bɛ kɛ sababu ye k'an kɛ ka sigi coupe du monde Qatar 2022 kɛnɛ kan. Ujawdi bidansiki hauka bi kuna funiala honiti okwa flali tuguni mana hauka mbeni kena inyo wereka hausa kwa lingatu MCT Jabarani Alexis. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.